Manden cɛ ani manden muso minnu ni karamɔgɔw somaw ni donsow aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo kana balaba bon an bɛna video kɛ alhamdulilayi rabil alamina bi video an bɛ kuma jumɛn kan o de ye fɛn min ye balontan yɔrɔ ko ani mawuludu ani ayidara ani minisiri o ko an bɛna kuma la mais yani an ka kuma la Rose Poivron y'i ka kuma mɛn i m'a fɔ ko ne t'i dɔn n bɛna yir'i la ko n b'i dɔn i m'a fɔ ko i tɛ siran ɲɛ n bɛ n'i jaabi mais bi tɛ i tɛ i cɛ fa mun n'o de jaabi i n'i cɛ ye ɲɔgɔn dɔn cogo min i cɛ fa a ka wari n bɛ ni i cɛ fa n bɛ ni i jaabi k'i i cɛ jaabi k'a somɔgɔ jaabi k'a fa jaabi parce que n'i ye e cɛ ye k'e to nin na k'e to nin dabadenya la n'i ye e cɛ ye e k'i sigi k'i dabila mɔgɔw ka vie la i cɛ bɛ fɛ da ka bila a ka vie la n bɛna dabila i cɛ ka vie la ka dabila i cɛ fa ka vie la bilahi walahi bilahi talahi ne ye mɔgɔ min ye e bɛna dɔn i m'a fɔ ne t'i dɔn i m'a fɔ ko ne b'i dɔgɔmuso de dɔn mena i m'a fɔ ko ni ne nana ni bazin koli 30 de ye yan ne tɛ bazin feerela o e bɛ waso de ni mɔgɔw la ni bazin i fa tɛ gagnila ye e ba tɛ gagnila ye i cɛ fa tɛ gagnila i cɛ ba tɛ gagnila ye e bɛ waso mɔgɔw la bazin na mun na a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ Mali kurukara bɛɛ mun ye bazin don ka tɛmɛ bɛɛ kan Tarawelela ka 2 de don Musa Tarawele ani Zumana Yɔrɔ Tarawele cɛ si ma bazin don k'olu bɔ wa bazin ma mɔgɔ si minɛ ka Musa si bɔ i t'o dɔn e bɛna mun bazin ko fɔ i ɲininkara mun na i bɛ ɲininkali de jaabi wa e bɛ waso de e bɛ waso jɔn na tina kɛ e ye sunguruba kɔrɔ jatɔ bordel kɔrɔ de bilahi e si bɛ yɔrɔ min na n'i ye muso o muso ye Rozi n'i y'a muso o muso ye k'a to furu kɔnɔ a cɛ bɛ balo la cɛ k'a muso to a ka dabadenya kɛ i cɛ tigɛlen don i la bilahi e bolo tɛ di cɛ ma cɛ jumɛn b'e fɛ kuma filen ni galama ne bolo tɛ di cɛ ma e si bɛ yɔrɔ min na cɛ jumɛn b'e fɛ muso ɲuman hali n'a bɛ gurumisi kɔrɔ ni cɛw y'a ye o b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn ko ni e ye gurumi ni e ye fini bɔ e jɔlen bɛɛ b'a dɔn k'e ye ɲamaku de ye diɲɛ muso fɔrɔmu kolon den o ye ɲamaku de e bɛ i ko ɲamaku jɔn bɛ fili muso ɲuman ma hali n'a bɛ gurumisi kɔrɔ muso ɲuman bɛ fili gurumisi kɔrɔ ɲamaku bɛ fili gurumisi kɔrɔ Mali toi tu n'es qu'un hippopotame debout n'i bɔra Badalabugu n'i bɛ yɛlɛ n'i bɔra Badalabugu n'i bɛ yɛlɛ pɔnkura sanfɛ Maliba mun jɔlen bɛ tantɔ toi tu n'es qu'un hippopotame debout e bɛ i ko n'i ye Mali wuli k'a jɔ de bilahi talahi bɛɛ b'o dɔn Rose mais comme i cɛ tulo b'i la i cɛ fa ka mɔgɔw tulo b'i la i buranakaw tulo b'i la u m'i ladi n b'i lasɔmi e n b'i lasɔmi i sunguruba jatɔ bordel e bɛ mun fɔ transition ye e bɛ n'a fɔ anw ɲɛna ko Côte d'Ivoire ko hôpital ɲumanw bɛ Côte d'Ivoire mais o m'e ba bali k'e wolo Mali kɔnɔ e dɔgɔmuso bɔra ka jigin Nigeria dɔgɔtɔrɔso ɲuman na mais a m'i i ba bali k'i dɔgɔmuso kɔni wolo Mali la Gabriel Touré man ɲi a nɔgɔlen don ɲamaw de b'a kɔnɔ mais a m'e ba bali kɔni k'e wolo Mali kɔni kɔnɔ i ba y'i wolo Mali kɔnɔ ok parce que i tɛ transition in de fɛ i nana transition kiiritigɛli de la e nana video kɛ daminɛ a tɛ san 1 bɔ i nana transition juguya de la Karim muso talen o de digir'i la i y'a daminɛ n'o de kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka na ko vie est chère o mun digir'i la o tiɲɛ de ko ye bɛɛ b'a dɔn i ka vie o chère parce que embargo de tun b'an wa donc i tɛ se i ye transition critiquer ka na ko fɛn bɛɛ ka gɛlɛ k'e bɛ gɛlɛya kɛlɛ la mais i y'a daminɛ transition contre de la Rozi forme kolon den ko ɲamaku Rozi mais un hippopotame debout Rozi Maliba wulilen k'a jɔ Rose n to ka taa an ka taa so d'an fa ma mun fa bɛ luwanse la n ko de bɛ taa so jɔ a fa ye vrai ou faux e yɛrɛ n'i ba cɛ e warakalen k'i jɔ e kɔnɔ ɲigi ɲagalen ɲɔgɔn kan i n'a fɔ anibalikɛ tɛrɛ e n'i fa n'i ba cɛ misiw min yɔrɔ jifilen tanya bɛɛ b'o dɔn bɛɛ b'a dɔn e warakalen k'a jɔ cɛ o cɛ taara e nɔfɛ i b'a sɔrɔ e san 7 kɛ kaso la cɛ jumɛn b'e fɛ cɛkɔrɔba jumɛn b'e fɛ e yɛrɛ n'i ba cɛ cɛ dɔ bɛ kɛ a muso fɛ e bɛ dabarabadenya min na
cɛ muso ko kɛ ko cɛ t'a muso ladi n bolo tɛ di cɛ ma cɛ jumɛn b'e fɛ jeune jumɛn bɛ yen ko e n'i ba cɛ jeune bɛ yen mun b'e fɛ e yɛrɛ n'i fa n'i ba cɛ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen mun b'e fɛ o mɔgɔ de b'a fɔ a bolo tɛ di cɛ ma cɛw bɛ muso min fɛ cɛ jumɛn b'e fɛ o mɔgɔ de kan ka gurumisi don cɛw bɛ muso min fɛ o de kan ka gurumisi don hali n'e ma gurumisi don e yɛrɛ b'o dɔn e warakalen yɛrɛ ma i ɲɛ ma e mɔgɔ mun kɛlen i ko barigon i fan bɛɛ dafalen don ka di e kɛlen i ko sankulo bɔra jɔ n'i ye ɲamakuden jɔ forme kolon den i ko ɲamaku ta yɔrɔ t'i la minɛ yɔrɔ t'i la mɔmɔ yɔrɔ t'i la hali ni mɔgɔ ko k'a bɛ e mɔmɔ a tɛgɛ bɛ balan i y'a faamu e furu ni ɲɔgɔn cɛ a tigi f'a k'a tɛgɛ sama jɔn b'e waraka e yɛrɛ n'i fa ni ba cɛ e warakalen non mais attends e ni ba cɛ o tɛ arc-en-ciel la multicouleur Rose e si bɛ yɔrɔ min na muso jumɛn bɛ yen k'o cɛ b'a fɛ ko e bɛ dabarabadenya mun kɛ k'o cɛ b'o kɛ i tɛ transition fɛ i ye transition jugu de i ye Asimu jugu de Asimu ka taa ɲamaw lajɛ e nana ka kuma jumɛn fɔ k'a tɛ laban kiritigi la Asimu fanga o tani i t'i sanga sɔrɔ Asimu ko la koyi parce que i tɛ Asimi fɛ colonel cɛ 5 i nana olu de critiquer la i ye vidéo daminɛ n'olu de critiquer ye i ye vidéo daminɛ transition de contrôle la i tɛ n'a fɔ vie est chère i y'a daminɛ kuma jumɛn Anbariko e bɛna wuli hali ni dɔ taara i questionner kuma dɔ la i bɛ wuli dɛ tɛgɛba denya ni waso jalaw na e bɛ mun ni waso kɛ mɔgɔw la ni wari b'i kun i bɛ feere kɛ e ni fa ni ba cɛ muso waritigi e bɛ mun feere kɛ muso waritigi tɛ mɔgɔw ta u ka feere k'i ya muso waritigi tɛgɛ yɛrɛ denya la i tɛ dɛ i cɛ fa ne b'a ka wari sɔrɔ cogo dɔ bilahi talahi i cɛ fa mais i bɛ mun nɔfɛ i bɛna sɔrɔ i cɛ ka somɔgɔ minnu bɛ ne wele u tulo b'i la o de kama n bɛ n'i jaabi o bilahi talahi i cɛ fa i m'a fɔ i cɛ fa ne b'a dɔn mais i bɛ mun nɔfɛ i b'a sɔrɔ wallahi musokɔrɔba tɛ den wolo dabila n'a ma nunguru e tɛ jo bala dɔn i tɛ nɔ i ma fɔ i tɛ siran i tɛ ne dɔn wallahi i tɛ nɔ mais i tɛ journaliste minnu bɛ ka to ka t'i sara e n'olu bɛɛ n'e nana don ma a tɛ don hali olu yɛrɛ la i ye mun ɲɛ i ye mun de ɲɛ Mali kɔnɔ a fɔ vie est chère mais e bɛ ka kule ko fantanya bɛ dugu la e bɛ ka feere kɛ dugudenw ma mais n'i ka tɔnɔ t'a la i b'a kɛ e bɛ ka kule i y'a faamuya wa e bɛ ka kule ko dugu jalen don ko jamana kɔnɔ foyi man ɲi e dun bɛ ka feere de kɛ mais n'i ka tɔnɔ tɛ feere la i b'a kɛ vie est chère mais e ye fɛn jumɛn san i y'a faamu 20 k'a feere 10 moi n'i ye mun feere 25 30 40 mais parce que i ta de b'a la donc e ka o kule ninnu olu ye o bɛ hakilintanw de minɛ mais vie est chère e bɛ ka samara de feere i tɛ taa dumuni san i k'a feere mɔgɔw ma wa vie est chère i y'a faamuya mɔgɔw ka na ni bazin ye yan ok o wari tɛ anw kun wari bɛ mun kun i t'a don malo la i k'a di mɔgɔw ma an k'i ya i tɛ taa malo san da gɛlɛn na k'a feere da nɔgɔ na wa vie est chère de i tɛ bɔ an kun na wa Côte d'Ivoire dɔgɔtɔrɔso ka ɲi mais e ba kɔni ye wolo Mali la wa i ma sa dɛ pneumonie m'i faga ɲɔni m'i faga keteketebana m'i faga sɔgɔsɔgɔni m'i faga tɔgɔtɔgɔni m'i faga i ba a y'i wolo Mali kɔnɔ e dɔgɔmuso wolola i dɔgɔmuso bɔra ka jigin Nigeria i dɔgɔmuso mun jiginna Nigeria i y'a faamuya wa n'a y'a diya a ka den ta k'a kunu mais e dɔgɔmuso mun n'o jiginna Nigeria ni Nigeria dɔgɔtɔrɔso ka ɲi i dɔgɔmuso den wolola Nigeria mais i dɔgɔmuso i ba y'a wolo Mali kɔnɔ e ba y'a wolo Mali kɔnɔ vrai ou faux i cɛ a wolola Mali kɔnɔ a ma sa o a fa bangera Mali kɔnɔ o ma sa o Côte d'Ivoire e bɛna Côte d'Ivoire fɔ anw ɲɛna parce que Karim ninnu ka famille mun bɛ Côte d'Ivoire dɛ Ibeka ka famille mun bɛ Côte d'Ivoire dɛ Ibeka muso n'a ba cɛlasigi mun na Côte d'Ivoire dɛ f'i k'ale de défend Nadaka den f'i ka Karim muso ka Nadaka den de ye Karim muso ka o ka saki tala de ye bɛɛ b'a kalama Bamakɔ e kafiriden kunnagonden Nadaka den i y'a fɔ soburu jaburu den e bɛna mun de fɔ anw ɲɛna i ye Mali bɛɛ ba nini e m'a fɔ ko Mali bɛɛ bɛ ko e ma Mali bɛɛ nini
i fa neni k'i ba neni ka karamɔgɔw neni i bɛ silamɛya mun na i y'o mɔgɔw neni ka diinɛ mɔgɔw neni ka tijaniya bɛɛ neni e kun birilen don e silamɛden bɛɛ neni e kafiriden halisa e sigilen bɛ dabadenya la jɔnni b'e jaabi e ma bɔ ka yafa deli parce que i ye Mali bɛɛ neni i bɛ tila ka mun fɔ Prince Diallo e bɛ Prince Diallo critiquer e n'i fa n'i ba cɛ e bɛ ko journaliste kana to e ka sanga di Prince Diallo ma i ma dɔn ko ni aw ni Ala cɛ ni kunkolo ka ɲi e n'i fa n'i ba cɛ e kunkolo ka ɲi ko u kana n'a fɔ e ka Prince tɔgɔ fɔ ko ka sanga di Prince ma i b'a fɔ sanga de b'e la lagalagatɔ den daji bɔ bilahi ni lagalagatɔ ɲɛna ale ye lagalagatɔ n'i yɛrɛ ye lagalagatɔ lajɛ dɔrɔn lagalagatɔ ɲɛna ko ale cɛ ka ɲi e ɲɔgɔn daji bɔ den hɛnɛ bɔ ne den ma wolo i filaw ma i tɛ depuis wololi ba fɛ a fɔ i nana Facebook kan i ye kɛlɛ jumɛn kɛ kɛlɛ ɲɛnama jumɛn mun digilen n'i la i b'o dɔn mun digilen n'i la i b'o dɔn i ka patron Karim o muso o de y'i ka patron ye Karim ka jama bɛɛ kun IBK bɛ fanga la ne y'a gɛn piyan yɔrɔ mɔgɔ min ma siran IBK ɲɛ k'a to fanga la mɔgɔ min ma siran Karim ɲɛ k'a to fanga la o tɛ siri ɲɛ i b'o dɔn o tɛ siri ɲɛ o tɛ siri i cɛ fa ɲɛ bilahi a tɛ sira i cɛ ɲɛ i b'o dɔn pɛrɛ i b'a dɔn pɛrɛ bɛɛ ɲɛna ko dugu ti jɛ mais ne balaba bi yan mais i bɛ mun nɔfɛ i cɛ ka famille n bɛ don a la wallahi n ye n kale Ala la ne m'i ka furu sa ne n donna a la ne m'i ka n'u m'i wele ka kuma lasigi kɛ n'i m'a dabila n'u m'i ka furu sa i ka fɔ ne ma ko bɔgɔden bɛɛ la ɲamaden i cɛ a tulo b'a la i bɛ ka mun fɔ ma a tulo b'a la i cɛ tulo b'a la i cɛ fa dɔgɔninw tulo b'a la i cɛ balimamusow tulo b'a la i bɛ ka mun fɔ ne ma e de mana ni fa ni ba ko ya i y'a faamuya wa ok i cɛ mɛna n'a fa n'a ba ka ko ye i cɛ mɛna n'a fa n'a ba ka ko ye réseaux sociaux kan bilahi talahi i cɛ fa ani i cɛ ba mɛna n'a ye an ka taa fɛ sarakaden kunangonden i bɛ ka ɲa gɛn ka bɔ fanga la paran i m'a fɔ kuma la ko ne minɛna kɛ jɔnni ne minɛna jɔnni fɛ i bɛ ka fanga tɛ de mais n tɛ ne bala sigilen yan o de digilen n'u la koyi i bɛ ka an y'a gɛn hali lahara ne yɛrɛ kun kan bɛ yafa ma an tɛ yafa ma bilen wa i bɛ ka ko yɛrɛ a bɛ segin ka nale tuguni Karim ka kow bɛ nale janwa muso Karim muso e tɛ Karim muso k'a to Daragi de bolo a ɲininka ko ne bala ko tɛ k'a ni ne ni Daragi de k'an bɔra ɲɔgɔn fɛ Karim bilahi mɔbitikaw ɲininka e sarakaden e tɛ ne dɔn Karim muso Daragi de kun muso don Ala ka lahara sɔn suma Daragi de Daragi terikɛ kun ye ne mɔbiti bɛɛ ɲininka a la e sarakaden e bɛ fɛn dɔn Karim muso Daragi de kun muso don mɔbitikaw ka Daragi i m'o faamuya e bɛ fɛn dɔn o mun y'i ka patron ye o tɛ se ka ne dɔgɔya o mun y'i ka patron ye u y'a embarrassé ne ɲɛna bilahi talahi a yɛrɛ wele k'a ɲininka Daragi de kun muso don wa k'a ni Daragi to ɲɔgɔn fɛ Daragi terikɛ Umaru i b'a ɲininka ko ne ko ten tɔ Daragi muso don mais ani Umaru tun bɛ ɲɔgɔn fɛ e sarakaden e bɛ fɛn dɔn i bɛ na ne dɔn wallahi i tɛ n dɔn Rose i tɛ ne dɔn bilahi i tɛ n dɔn ne tɛ nkalon tigɛ o i n'i ka dabaraba n'i ka kule bɛɛ i bɛ ɲininkali kɛ i b'i si kɛ kule la bɛɛ b'a dɔn ni ne ye mun fɔ Facebook ka tiɲɛ o i b'a dɔn i ye dunan ye o ko la bɛɛ b'o dɔn n tɛ nkalon tigɛ o mais e cɛ fa wallahi bilahi talahi e cɛ fa bilahi a bɛ nimisa kun min na a bɛ i fo i tɛ nɔ i cɛ fa ani a ye tribunal 3 de kɛ n bɛ na n'a kuma ye bilahi ani waritigi minnu cɛ a kɛra ko min nɔfɛ n bɛ na n'a ye i tɛ ne dɔn ne de ye bala ye a bɛ i b'a fɔ a ye ko ne de ko ten manden cɛ ni manden muso moriw ni karamɔgɔw somɔgɔw ni donsow dabaden sigilen bɛ mɔgɔw dala tɛgɛ firifiri la musokɔrɔba i y'a fɔ musokɔrɔba cɛ juru tigɛlen sin i y'a fɔ a ma i sin den kelen kelen bɛɛ bɛ i n'a fɔ kɔgɔbɔrɔni
ko bora ni den fla nteke te di che ma de nte che fe de al ne asimu ko ka ba teke ne ma ne ta asimu teke mine ni eske ni yere sira musokoroba yere kuma to bi na ne ni akilina suku ye to di ne ni ti kuna musokoroba yere kuma yere la jeya yo fa kan ko kuma na musokoroba muso mi furule no be kuma o tese kana ni akilina o tese kana ni foye o de bala nte kamelen tigede ya fa nte kamelen tigede nte kamelen tigede nte te di che ma de eske ni yere musokoroba yere be miri ni nawa kani fowa nati kono wa musokoroba yere akilina foyi to la nte te di che ma ne te kamelen tigede ya fa musokoroba bobo ne te kamelen tigede la di o kuma o ba yere déclarer e nyogona sunguru ba dinte mali kuru karabe i flauna Rose beba don sinon musokoroba est vieille comme toi mais naiki ka kuma fa bana mais mo mal ni asimi ko kabene tegemne asimbe tegemne kadamunga asimbe tegemne pourquoi asimba nyini ke tegemne pourquoi parce que ika ko bebe talaba asim ko inila asimu ine commandier parce que muni ya fa parce que ika patroni no ye karim muso e asimu ne o chefa genga bo fangala asimu ne u gen anyu gen wane klekle make ibeka ne ya gen tra itise ko sakui ibeka ne masira nye kato fangala masira karim nye man video ke toko bla ok e dunan den donné video ke la preni na muyi do video la ika video folo anana mun kama anana mun kama sorashu contre pourquoi sorashu ka ta frola e saraka dinge kumbo defo Rose mais ate la quoi dugu sako de munu bi ka te bla moko la ara ya fame wa télévision animateur batar munu bi ka te bla moko la télévision show batar munu bi ka déplacer ke wele ubunu ta sorala a tiena muso na télévision tigi ali moko mun de la ka temadal ali munu de la ka tema télévision show dala baby ta soro ko ina saraka de baraba de nyamaku formu kolon de sonte bonte tonton waso jalan de ala moko dala eni fani bache be warko kuma mfo no be ku be mu fere vie cher e vie cher e be ka fere ke ni mo Clinton de la vie est chère jamana ka gele mais ata commerçant e be ka fere ka jamana de mo ubi ka san al se be la ko vie est chère e saraka de e dumi ka fere ka mo ma etant vie est chère e na mi ma de bi ki ka tono da ka fere fe quoi etant vie est chère e sigilen be waso jalan de la mo dala mais muyi ke commerçant bazin il fatate bazin il batate bazin bazin gagne la famille ta mali kuru karabe bazin sugu be bora me gagne la bi e sarakadi gagne la de ma waso mu ngam ko la ri bino ka gagne la de ma fo mo kana ni bazin ri bino ka ifa gagne la di ifa gagne la wa iba gagne la ebe na mu bazin ko waso kandala ebe na ni bazin nya ko nte permettre ka fla samara firi mo ko ma duru ibi na ebe se kana ni bazin ya ate akoni ma e bali ama e koni bali ka samara san ya fo keme woro ka firi wakele ni keme fla ni nunu yera bebe a nunu be bentudi ito transition kelel la kana ko la ko vie chère ito vie chère la kana samara fere la ito la yera bolo e sardi ne ni be kuma ni yigi ko ni e mo mu be na fo ni e mo ni ke mana boro kono kada naloma kun samboko la sonte bonte eni bache warakale che e warakale be choche excité be ta suru bora kasola santa ina chari be fe o ma yati de unare e ti do unare e yati de inflo unare joni bolu to ikateme eni fani bache alnie fauli asimna ka drokuta o bete tremne kadamu un président o ka dese dien mo bela ka te tremne o bete tremne kadamu ibe fa asimu tremne asimu ti tremne ati tremne abi sene mine na fiti din ati trem na bi sene mine eni bache shibe yorom na cheg membe ko ba yere bonya ko be so amuso ka keta cheg membe ko ba muso fe ko be so amuso ka keta cheg membe yo famewa ko oba muso fe ko be se amuso la ko muso ba ka kuma la me ebe ka ko ke o chete jena mum so amuso ka ke o chete me nie kenya ke den furu bi dabo aka kula yo fa nie
c'est-à-dire n'i ye ba bonya bali den furu i b'i da b'o ka kow la n'i ye fa bonya bali den furu i b'i da b'o ka kow la n'i ye c'est-à-dire n'i ye dɛsɛnkɛla den mɔgɔw dɛsɛra den mun na n'i y'o den furu i b'i da b'o ka ko la sinon e n'i ba cɛ a ka di cɛ jumɛn ye a ka di cɛ jumɛn ye i muso ka kɛ e ta ye a ka di cɛ jumɛn ye i muso ka jamana bɛɛ ba nini a ka di cɛ jumɛn ye i muso dugu kelen yɛrɛ a man di cɛ si hali i muso k'a yɛrɛ somɔgɔw ba nini jango quartier kelen jango dugu kelen jango jamana kelen mɔgɔ miliyɔn 22 mɔgɔ miliyɔn 20 ani kɔ mɔgɔ kelen b'i sigi a kumatɔ k'o bɛɛ ba nini e saraka den an bɛna mun de f'e ɲɛna ba yɛrɛ ba nini na den e y'o di e yɛrɛ ba nini na den ni yɛrɛ fa nini na den ni e man kan ka taa misiri kɔnɔ parce que mɔgɔ min bɛ jamana kelen bɛɛ ba nini o man kan ka taa misiri kɔnɔ e ma jamana bɛɛ ba nini a maliyɛn bɛ i ko sunguruba e m'o fɔ a e saraka den e m'o fɔ a i ye mɔgɔ bɔ mɔgɔ la wa e orozi e ma bɛɛ nini a est-ce que mɔgɔ min bɛ kariya ka jamana bɛɛ nini est-ce que mɔgɔ kan ka kuma o fɛ i ma nin wuli ko mɔgɔw t'e dɔn dɛ e ka munna i m'a fɔ k'e ma denmisɛnniya kɛ munna i m'a fɔ k'e ma denmisɛnniya kɛ Bakaribugu i kun t'a fɔ i m'a fɔ ko ne t'i dɔn mais ko e i ka denmisɛnniya kɛ Bakaribugu o kuma ne y'a fɔ ko ne y'i dɔn i kɔrɔbalen de ya i saraka den i tɛ se ka tiɲɛ dogo a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ n famille ne ka famille i y'a faamuya wa ne dɔgɔmuso o tun bɛ fɛn de kɛ aw ka du mɔgɔ ɲɛnama tɛ yen i tɛ fɛ n ka na n'a ya ne bala ko ten drogue ye mun k'aw ka so kɔnɔ a kɛ jɔnni ka so mais Bakaribugukaw bɛ balo la o a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ i m'a fɔ ko ne t'i dɔn a ko ne b'i dɔgɔnin de dɔn mais yɔrɔ y'a dɔn ko n y'i dɔgɔnin dɔn donc n bɛna yir'i la ko ne b'i dɔn jɔ k'e y'i ka denmisɛnniya kɛ o tuma ne y'a f'i ɲɛna ne ka video la ne ye jumɛn fɔ n ko ne y'i denmisɛnninman de fɔ saraka den bordel kɔrɔ un vieil pute comme toi tu n'es qu'un pute pétasse un ancien pétasse e ɲɔgɔn piti bɔra Bakaribugu wa i jɔ an ka dɔ mɛn yan i bɛ mun nɔfɛ i b'a sɔrɔ mais ne bala ko ten je t'invite mercredi n bɛ na ni i cɛ fa n bɛ na n'a ka histoire ye i bɛ n'a dɔn n ye mɔgɔ min ye i tɛ dɛ i ka jamanadenya bɛɛ olu de ka famille ye o n bɛ na n'o histoire ye i y'a faamu n b'a yira i cɛ fa la i cɛ la mɔgɔ mun t'e cɛ ye o muso tɛ se k'a sigi diɲɛ kɔnɔ ka ne fa ni n ba tɔgɔ fɔ mun t'i muso ye donc n'a y'a fɔ mun fɔli bɛ digi a la ne b'o dɔn o ye i cɛ fa a n'o ba ta ne b'o de fɔ n'a ma s'a muso la an b'a muso dilan i cɛ n'o dɛsɛra k'i mara i cɛ n'a i burannakaw dɛsɛra k'i mara n'i cɛ dɛsɛra k'i mara n'i fa dɛsɛra k'i mara n'i ba dɛsɛra k'i mara i ka dabadenya i bɛ ne sɔrɔ Facebook kan ne bɛ lamɛn n'i ye wa mɔgɔw dalen don dala ka na n'i ye n b'i bin n'a yɔrɔ ye ka fili den musokɔrɔba juru tigɛlen pétasse i n'i fa n'i ba cɛ mɔgɔw bɛ siliputigiw to yen ka t'e tɛgɛ minɛ mɔgɔw bɛ sirinitigiw to yen ka t'e tɛgɛ minɛ mɔgɔw bɛ talon jonna to yen ka t'e tɛgɛ minɛ e senba den galontigɛla den kalabanci den impoli den molobali den siri tigɛlen den i si à ton âge ne bɛ Facebook kan ne bɛ kɛlɛ dɔw de kɛ qui sont bien cause de bɛ ne ka kɛlɛw la bɛɛ b'o dɔn n'i ma se transition ma i ne tɛ ɲɔgɔn ye sira la o n'i ma ko dɔ kɛ ko mun bɛ Mali denmisɛnninw lafili ne ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i nana ka ne sɔrɔ yan wa i bɛ taa ka ne to yan mun t'i ye i ɲɔgɔn 300 de nana u taara ka ne to yan walahi bɛɛ b'o dɔn saraka den sigilen bɛ dabadenya la hali n'i ye e ye musokɔrɔba min b'a yɛrɛ bonya o ye yan musokɔrɔba min b'a yɛrɛ bonya o bɛ kuma ta musokɔrɔba mun bɛ e ni fa ni ba cɛ denw maloyalen tɛ ni e ye e denw tɛ maloya ni e ye e cɛ tɛ maloya ni e Rose tɔgɔ 300 de dar'i la hali i ma san kelen sɔrɔ Rose poivron i taara galon tigɛ poivron ko la bɛɛ taara sugu la minnu fana taara sugu la k'i ka poivron ko k'a yira k'i ye galon tigɛ i ma se olu ma ko minnu kun kan k'e dɛmɛ k'olu de bɛ contrôle la jɔnni b'e dɛmɛ i ka kɛlɛ la mɔgɔ si tɛ e ka kɛlɛ kun dɔn mais i ka kɛlɛ kun ye i bɛ ka fanga de e ka kɛlɛ kun ye Karim ko de Karim muso i y'o de ka nadaga den Karim muso a furula ka mobili min to a bolo ale de y'o d'i ma i ka mobili fɔlɔ filɛ i kun bɛ suguba kɔnɔ yen butigi de kun b'e bolo suguba kɔnɔ a ye saraka den mɔgɔw t'e dɔn de ya ka firi den kunnango den un bâtard comme toi à ton âge et ɲɔgɔnna bâtard ma wolo sinon à ton âge
Et il nana fanga un contrôle de la transition, il y a transition ennemie, il y a transition du goudi. Il dit ça qu'à 60, il y a 60 dans la vidéo. Et transition du goudi, la vie est chère. Et ni bâti embarco be jamana muka. Et ni ema et aklibola na rasa kume mufwa. Et kume tarasa ka plateau kamuna. Parce que transition embarco banga arasa te transition fait. Donc cette transition que la vie est chère au bec ka mo la transition na di. Arasa be kamuna o Karim Kane nge fana kumodi la saraka debi na mune mana bira onyala. Muye ta plateau inga. Ki to aka plateau ka okume mfo e ma foko arasa nyogonte ya. A nyogonte muna. E ma foko beka lame ka lame muna. E ma foko abe tiefa mune la parce que akume transition contrôle de la. E saraka de ate la fo malien munu mi ke lame. Rose. E na ko fadi ba na ou ya na wa klite nyogon fer. Ebe na ko fadi be maldeuna. One love à vous tous. Amen à Sano. Saraka di. Bachela Jabali di. Mon fabe loanse la. Il va falloir que ta fabo loanse la. De par là, il est dans bebang. Ne bangera sur ne faba raso. Bangona. Wa ite ye galon te ne rete bangona. Ete fouido. Kalabanchi di. Teta nyini ngalge. Ne yɛrɛ de bɛ taa ban kɔnɔna n'a bɛ ɲɛna ko ne bɔ ne bɔ dɔrɔn la ɲininkali k'a ko la saraka di nkalontigɛla di one love à vous tous an bɛ segin ka na e danga di ne t'e dɔn i tɛ ɲininkali kɛ an k'an ye ladige denw ye est ce que e kunkolo bɛ an si bɛɛ k'aw ka kari in kɔnɔ jɔnni bɛ yen mun t'e dɔn Sunguruba kɔrɔ in ale ka histoire effacera de ne bala de y'a fɔ i kun bɛ taa hirondelle de la ok i ni damubɔla ninnu n y'a fɔ hirondelle bilahi tala tiɲɛ de don tiɲɛ de tɛ yan o y'a sɔrɔ express de tɛ yan o da ɲɛsinnen don express da ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma o tun ye mangorotu kɔrɔla de o mangorotu kɔrɔla la cɛkɔrɔba damubɔla minnu tun bɛ sigi yen nɔ i y'o fɔ o mangorotu kɔrɔla la olu de n'i kun bɛ taa hirondelle la mais tiɲɛ de tɛ yan saraka di mi na ko e bina mun de fɔ anw ɲɛna mais tiɲɛ de tɛ a danbɔyɔrɔ in na yen nɔ bamakɔ cɛkɔrɔba ɲɛ yɛlɛnen bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen i y'a faamu o gɛrɛ in na yen fa b'e la ɲininkali kɛ mɔgɔ si tɛ se ka fɔ nkalon don ne balako tɛ bamakɔ cɛkɔrɔba fɛn o fɛn ne balako tɛ k'a kun dɔnnen don k'a kun bɛ dɔ sɔrɔ a yɛrɛ a kun b'o gɛrɛ na i y'a faamu araye ani goudron cɛ ka ɲɛsin express ma mangorotu kɔrɔ i y'o faamu fa b'e la anw t'i dɔn n ko kuma anw de bila k'e wele danga safinɛkun ɲɛna ko mɔgɔw ɲinɛna de yan opam dara o tun t'e kan e saraka den e tɛ opam dara dɔn taa ɲininkali kɛ baga bɛɛ tɛ opam dara dɔn opam dara ni opam ablaye i y'a faamu wa ani maru o e n'olu bɛɛ tun tɛ ɲɔgɔn fɛ saraka di a bɛ ɲini an bɛ ka kuma an bɛ ka nkalon de tigɛ i ka furu in i b'a sali mun nɔfɛ i bɛna ye bilahi talahi ni i m'a fɔ nkalon na ne m'i foto jɔ i n'u foto i ka fɔ ma ten depuis ala ne dan ne m'olu ko mais ne b'i dɔn de wuli dɛ n tɛgɛ tɛ di mɔgɔ ma dɛ n tɛgɛ e n'i fa ni ba cɛ à ton âge e ɲɔgɔnna jumɛn bɛ yen mun tɛgɛ bɛ di cɛ ma n'i y'a kɛlen ka cɛ tɛgɛ minɛ n ko ŋaniya de b'a kɛ i tɛgɛ tɛ di cɛ ma à ton âge jɔnni b'e tɛgɛ fɛ ne tɛgɛ tɛ di cɛ ma ne t'i cɛ fɛ cɛ yɛrɛ b'e fɛ a muso forme kolonden da ye ɲamaku ye hali n'i ye sigilen i b'a dɔn k'e ye ɲamaku ye avec le jeu de RN on connaît les go qui s'est baisé e ni ba cɛ RN b'e la cɛkisɛ b'e la wa muso cɛkisɛ ntanden cɛkisɛ t'i la bilahi cɛkisɛ t'i la i yɛrɛ b'a dɔn ko cɛkisɛ t'i la i bɛ i ko nɔgɔ i bɛ i ko milikiti cɛkisɛ t'i la i bɛ i ko milikiti i bɛ i ko malo bɔrɛ jɔlen forme kolonden musokɔrɔba sigilen man dala i y'a fɔ a yɛrɛ fɔ denya la ni kunatɔ bɛ se bana furakɛ la mun y'a yɛrɛ bolo tigɛ mun y'a bolo tigɛ o tɛ bana dɔ ya wari de b'e kun wari b'e kun anw mago b'e ka wari la jɔn taara k'i k'ale balo wari b'e kun e bɛ commerce la wari b'e kun e bɛ jago la wari b'e kun e bɛ k'i ka publicité k'an bɛɛ ɲɛna wari b'e kun wari de b'e kun e m'a mɛn ko ne de ye fantan kɛ ni mɔgɔba ya miliyaritigiw ne ma olu miliyaritigiw b'a ta ne ka dabada ma jango ye miliyari b'e kun miliyariti ko a t'i cɛ kun miliyari kun bɛ mɔgɔ min ko o y'i cɛ fa ye wa a y'a sɔrɔ cogo min ne de b'a dɔn
ne bala b'a dɔn mais n bɛ na n'a ye bilahi semaine na n bɛ na n'a ye one love à vous tous kana balaba